Kana siga, daba foyi kɔni tɛ yen nin dugumakolo in sanfɛ, fɔ a bɛ Ala kan rizikuha, a garisɛgɛ la. Wa Ala bɛ dɔnniya a daba in sabati yɔrɔ la, a n'a kalifama don yɔrɔ. Nin bɛɛ lajɛlen min fɔra, nin bɛɛ bɛ kitabu la mubinin, min bɛ walawalali kɛ, min ye kitabu walawalalen ye. Ayiwa, naam, a ko cogo di? Wa ma min dabatin, a ko taama fɛn foyi tɛ dugumakolo kan min bɛ fofo, min bɛ taama, min bɛ kolonkolon, tant que a bɛ Ala ka nin dugukolo in de kan, ko i k'a dɔn illa alallahi rizquha, ko a garisɛgɛ bɛ Ala de kan. A garisɛgɛ bɛ Ala de kan, o ye tiɲɛ ye. Mais a garisɛgɛ bɛ Ala kan kɔrɔ tɛ Ala ko k'a bɛ dumuni d'a ma ye dɛ. La la la, a bɛ dumuni ɲini ni kodɔn ni hakili min ye, masa in de b'o d'a ma a k'a balo cogo ɲini. Mais a bɛ se ka balo sɔrɔ, kɔngɔ bɛ se k'a fa yɛrɛ, parce que n'Ala ko garisɛgɛ b'ale kan, o kɔrɔ ye dumuni man kan ka dɛsɛ. O tuma na garisɛgɛ min b'ale kan, o tɛ ka na dumuni d'i ma ye dɛ, o ye ka dumuni sɔrɔ cogo jira i la ye. Tuma na i yɛrɛ b'a ɲini, mais ale ka dɛmɛ bɛ se k'a nɔgɔya i ma fana. Mais a t'ale ka diyagoya la ko fɔ a ka dumuni d'e ma la. I bɛ dumuni de ɲini, tuma dɔw la yɛrɛ i t'a sɔrɔ, kɔngɔ b'i faga ka Ala to yen. Tuma na o b'a jira a wajibiyalen t'a kan a k'a d'i ma, mais a y'a wajibiya yɛrɛ kan a k'i de k'a sɔrɔ ko la, n'a sɔrɔ a bɛ faamu, ka tila k'a sɔrɔli nɔgɔya i ye fana n'a yɛrɛ ka hinɛ n'a ka se ye, k'a gɛlɛya dɔw fana ma. Na wa ya'lam mustaqarraha, o tuma na wa Ala bɛ daba in sabati yɔrɔ dɔn. Sa ye dɔ ci, Ala k'an kisi, yɔrɔ bɛɛ lajɛra, a ma ye. Aa, a taara mini? Aw kɔni t'a yɔrɔ dɔn, nka Ala ya'lam mustaqarraha, a bolila ka taa yɔrɔ min na, Ala b'a dɔn, a ɲɛ b'a dogolen la yen. O tari i m'a faamu de. Bon, sisan mustaqarra in samani min bɛ tafsiri tigiw ni ɲɔgɔn cɛ, ko mustaqarru ye sabati yɔrɔ de ye, ko sabati yɔrɔ in de kɔrɔ ye denso. A sabatira denso de kɔnɔ ka sɔrɔ ka na diɲɛ na yan. O tuma na mustaqarra k'o ye denso kɔnɔna de ye. Wa mustawda'aha, ko a n'a kalifa yɔrɔ, ko o ye yan ye. A bilala denso kɔnɔ ka sabati ye ka sɔrɔ ka na diɲɛ na. O tuma na a nalen diɲɛ na, diɲɛ kɛra a ka mustawda ye, ko an b'i kalifa yan yann'a mago ka s'i ma. O ye tafsiri dɔw ka ye cogo ye. Dɔw ko la ya'lam mustaqarraha, ko adamaden i dalen kɔ ka na diɲɛ na de, ko a ko wa ma min dabatin fil ard. O tuma na daba si tɛ dugukolo kan fo a garisɛgɛ bɛ ale Ala kan. Wa ale Ala b'a dɔn fana mustaqarraha, a ka soni jɔ bɛ yɔrɔ min na n'a bɛ t'i biri. N b'a ka so yɔrɔ dɔn so tɔw la, n b'a ka tilisinin yɔrɔ dɔn tilisi tɔw la, n b'a ka bugunin yɔrɔ dɔn bugu tɔw la. O tuma na ko Ala b'i sabati yɔrɔ dɔn, o kɔrɔ ye ko Ala b'i dɔn i ka so, a ɲɛ b'i la. Wa mustawda'aha, o don wa ani i da yɔrɔ, i kalifa yɔrɔ, parce que i kalifa yɔrɔ ye mun ye? N'i sara, i bɛ taa ka n'i da kaburu de kɔnɔ. O tuma na n'i dara kaburu kɔnɔ, kaburu tɛ so ye ko o ye maa duumi yɔrɔ ye, bali mustawdaw de don, a y'a kalifa yan yanni mago ka s'a ma. O tuma na ni lahara sera, Ala b'a fɔ ko ka buru fiyɛ, a bɛ bɔ minal ajdasi, ayiwa, sira. O tuma na i b'u bolitɔ ye ka bɔ kaburu dingɛw kɔnɔ. O tuma na kalifama yɔrɔ de don yanni Ala mako ka s'i ma. Bon, minnu ye nin fɔ, minnu ye nin fɔ, nin bɛɛ ye kuma kelen. Nin bɛɛ b'a sabati dɔrɔn ko Ala bɛ mɔgɔw yɔrɔ dɔn, Ala b'a ka dafɛnw yɔrɔ dɔn, u bɛ wo o wo kɔnɔ, wa hali ɲɛnamaya kɔfɛ a b'u su yɔrɔ dɔn. Kuma in ye nin dama de ye. Naam, kullun, nin fɛn o fɛn ko fɔr'i ye sisan, fi kitabin, nin bɛɛ bɛ sɛbɛn fɛn de la, mubinin, min bangenen don. U ko k'o ye lawhu mahafuzu wala ye. Naam, nin bɛɛ kɔfɛ, wa huwa lezi, Ala de ye masa ye, ale de ye sankaba 7 da ani dugumakolo tile 6 kɔnɔ. Wa kana arsuhu, a ka larusi kɛra o tun bɛ ji sanfɛ. Nka dali kun ye ka aw lajarabi. Aw jɔnni kelen don n'o bɛna kɛ baara ɲumankɛla ye. I y'a ye sa, mana Ala ye nin de fɔ wa huwa lezi khalaqa samawati wal arda. Ala de ye masa ye min ye sankaba 7 da. Ɔ, a y'o da cogo min na, ale Ala de b'o ɲɛdɔn. Bon, n y'a fɔ a ye siɲɛ caman fi khalqi samawati, k'a fɔ n'a fɔra ka sankaba 7 da, bon, anw b'a filɛ i bɛ bɔ bili dɔ kɔnɔ ka taa bili dɔ kɔnɔ ka taa bili dɔ kɔnɔ. A bɛ se ka k'o ye parce que recherche bɛ sen na hali bi, recherche bɛ sen na. Mais recherche tigi fɔlɔw ye min fɔ, n'olu ye silamɛ ye, silamɛw ye, olu ma sabu samawati kɛ i n'a fɔ i bɛ bɔ kelen na ka taa kelen na. Olu y'a k'i n'a fɔ a dalen de don ɲɔgɔn da fɛ, comme n delila k'a fɔ ye, i n'a fɔ seginni bɛ kɛ cogo min na, walima lɛfɛni lɛfɛni melekelen don ɲɔgɔn kan ta cogo min na, ko a bɛ se ka ɲɛ a ka kɛ ten, ko parce que kodɔn si m'a ye fɔlɔ i bɛ bɔ kabakolo dɔ la k'o pɔcɔn ka taa se kabakolo wɛrɛ ma. Bon, kodɔn m'a ye yɛrɛ ko kabakolo yɛrɛ bɛ yen, mais kabakolo bɛ yen quoi, samawatiw bɛ yen, mais anw b'a filɛ min ye i n'a fɔ bili filɛ an kunna tan cogo min na, bon, ko o de tɛ. Bon, à toute de façon, a kɛra si o si ye, masa kɔni ye kabako kɛ a ka dafɛnw ma se ka surunya min na, min b'a jira ko ale Ala bɛ yen, min b'a jira ko a bɛ laban o Ala in ta. A y'o o preuve jira a ka dali kɔnɔ fan bɛɛ fɛ. Mana a y'o de fɔ ko ale de ye Ala ye min ye kabakolo 7 da, ka dugumakolo 7 da, fi sitati ayamin, tile 6 kɔnɔ. An ka don jate jate tile ninnu ko o tile 6 kɔnɔ. Bon, u b'a tila tila, a ye kuluw da nin tile 2 in, a ye fɛnw da nin tile 2, a ye fɛn. Bon, o y'a dama kuma wɛrɛ, mais kuma bakuru ye min ye, Ala kɔni y'a bɛɛ kɛ k'a ban tile 6 kɔnɔ. Bon, o tile 6 in fana bɛ tali kɛ hakili de la, pour que toujours ka kuma e fɛ, hakili ka e foyi t'e la hakili dɔ dilanlen kɔ Ala fɛ. Kuma na n'a bɛ kuma e fɛ, a bɛ kuma e fɛ toujours i hakili bɛ mun ye, a bɛna n'o n'a ɲɔgɔnnaw de ye ka d'i ma. N'o tɛ, kuma yɛrɛ fɔkan kɔrɔ tɛ se ka kɛ kuma ye, nka bɛnkɛn bɛ kuma dɔw kan ka sɔrɔ o tɛ ten, i tɛ jalaki. O bɛ bamanankan na, a ka ca, n delila k'a fɔ ye. Ne bɛ se k'a fɔ sisan, n ko u nana mɔbili dɔ di ne ma, n ko yanni Segu cɛ, ɲɛ tugu n'a yɛlɛ. Mais maa si tɛ ne sɔsɔ, maa si t'a fɔ ko karamɔgɔ ye nkalon tigɛ. Mais a yɛrɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn ɲɛ kɔmi n'a yɛlɛ, mɔbili min bɛ Segu sɔrɔ o la, aa, o ka gɛlɛn dɛ. Mais jɛnkɛn bɛ n'a ye, jɛnkɛn bɛ n'a ye, parce que i t'i fɛ ka ɲɛ kɔmi n'a yɛlɛ fɔ koyi, i bɛ fɛ k'a fɔ de ko a ka teli. Ayiwa, alihamudulila, i bɛ fɛ k'a teliya de fɔ. Bon, o tuma na o la, Ala ko n ye kabakolo dugumakolo da tile 6. Bon, tile 6, c'est à dire a bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ e ye hakilima de ye, parce que e b'i ka kobaw kɛ, i bɛ nin san hakɛ in de kɛ ka nin kɛ, i b'i ka plan quinquennal labɛn, san 5 an bɛ tila nin na, an bɛna dɔgɔtɔrɔsoba dɔ jɔ, san 3 a bɛ ban. Bon, comme e yɛrɛ de bɛ o kɛ, o tuma na Ala fana bɛ kuma e de fɛ, i bɛ min faamu, innama amruhu, ayiwa, kun fayakun. Bon, est ce que i bɛ o ye tile 1 ko ye janko tile 6? Tuma na Ala bɛ kuma hakilima de fɛ toujours n'i ka hakili danyɔrɔ ye. Naam. Ɔ, ko ale Ala ka sabati yɔrɔ k'o tun bɛ ji kan. Nin bɛɛ ye ka hakili ko de. Bon, a tun bɛ ji kan, a bɛ ji kan yen. N'i y'o fana tafsiriw lajɛ, i bɛ se ka tɔn 70 sɔrɔ. A tun bɛ ji kan, i y'a ye. Bon, a tun bɛ ji kan, Ala yɛrɛ de b'a dɔn a bɛ fɛ ka mun fɔ. A tun bɛ ji kan, arusu y'ale ka dafɛn, ji y'ale ka dafɛn. U ko ji tun bɛ fiɲɛ de kan. Tuma na ji bɛ fiɲɛ kan ka arusi bila o kan, u ka tafsirikɛla dɔw ka fɔ ko la. Bon, n'o de don, jɔnni ye ji da? Ala tɛ wa? Jɔnni ye fiɲɛ da? Ala tɛ wa? Jɔnni ye arusu da? Ala tɛ wa? O tuma na wa kana arusu alal ma, Ala yɛrɛ de b'a dɔn a bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ in na, ko a ka arusu tun bɛ ji kan. Naam. Ala ko ko aw ka dali k'aw bila diɲɛ na yan, k'aw balo ɲɔgɔn kan, ko a bɛɛ kun ye tari ale Ala na aw lajarabi. Aw jɔnni kelen don sa n'o bɛna kɛ baara ɲumankɛla ye? Jɔn de ka baara bɛna ɲɛ jɔnni ta ye? N y'a da ka se ka o de dɔn. Ɔ, o dɔnniya in, o de b'an lafiya. Ne ko n bɛ ɲuman kɛ, ne hinɛna e la. E yɛrɛ ko i bɛ ɲuman kɛ, e hinɛna ne na. 1000 kelen bɛ ne ni e bolo. Ne ye 1000, ne ye 200 di nin ma, e ye 500 di nin ma. Aa, dɔ ye dɔ dan koyi. O tuma na n'an taara ten dɔrɔn, diɲɛ bɛ lafiya. O tuma na i b'a ye, kuranɛ yɛrɛ de ye diɲɛ dilala ye n'a faamu. O tuma na ni ɲumankɛla bɛɛ ye tanafusu kɛ, ne bɛ fɛ ka kɛ ɲumankɛla ye, ne bɛ fɛ ka kɛ ɲumankɛla ye, a bɛ kɛ minnu ye, olu bɛ lafiya. E min b'a kɛ, i bɛ ko diya mɔgɔ ye. N'o kɛra dɔrɔn, sigi bɛ lafiya. O la Ala bɛ nisɔndiya, Ala bɛ dɔ fara hɛrɛ kan. Han, o tuma na n y'a dabɔ de ayyukum ahsanu amalan, jɔnni ka baara bɛna ɲɛ aw la ka tɛmɛ jɔnni kan, jɔnni bɛna ne Ala bato ka tɛmɛ jɔnni kan, jɔnni bɛna ne Ala labato ka tɛmɛ jɔnni kan. Naam. Wala in qulta. Wala in qulta, Muhamadu, n kalenna n'i y'a fɔ k'a fɔ kafiri ninnu ye ko aw tigitigi aw bɛna wuli saya kɔfɛ, la n kalenna yakulanna, kafiriw bɛna a fɔ, mɔgɔ minnu kafiriyara, olu bɛna a fɔ, inna haza, i k'a dɔn kuranɛ min bɛ ka sagakunu fɔ nin ye, nin tɛ dɔwɛrɛ ye, sihirun, nin ye kɔrɔti de ye, mubinun, min bangenen bɛ. O bɛ kɛ cogo di ka an salen kɔ k'an toli kaburu kɔnɔ, k'an kɛ bɔgɔ mugumugu ye, k'an kɛ kolokuru bannen ye, ko anw bɛ tila ka wuli lahara? O bɛ se ka kɛ cogo di? Nin kɔni ye manamanakan de ye, nin ye kɔrɔtiw de ye min bangenen don. Naam. Wala in akharna, o don wa? Wala in akharna, ni ne Ala ye sumayali kɛ ka bɔ kafiri ninnu ma, ɲanga taara u ye nin kojuguba in kɛ, n k'an ka balawu jigin u kan, nka ni n ye n sumaya ka balawu lajɔ ka taa se waatinin ma, waati min da dɔnnen bɛ, n kalenna yakuluna, u bɛna fɔ u moketɔ, ɛ, mun y'a jɔ? A, mun y'a jɔ? E y'a yɔrɔ faamu wa? Wala in, Ala ko u bɛ nin bɛɛ la ka Muhamadu neni, ka silamɛya neni, ka ko bɛɛ d'an kan, mais ni ne Ala ye muɲu u ye dɔɔni ka ɲangata sumaya, ma girin ka balawu jigin u kan, ila umatin, ka waatinin kɔnɔ, ma'adudatin, waati min da dɔnnen don, waati da dɔnnen don, parce que waati ye fila ye min da dɔnnen don. A fɔlɔ, i ka tɔɔrɔ. A filanan, i ka saya. Tuma na n'i ye ɲangata jɔ ka b'u kan dɔrɔn, i ti dɔwɛrɛ min o da la, yakulana, o don wa? Ma yahabisuhu, u b'a fɔ de, ɛ, aw m'a fɔ ko n'an ma sɔn ko Ala bɛ balawu jigin an kan? O tuma na mun na balawu ma na? Ɔ, n'a bɛ se o la, a ti balawu jigin. Mais Ala ko ka sɔrɔ n bɛ ka muɲu u ye de ka se waatinin dɔ ma. Ɔ, waati jumɛn don? Yanni u ni kafiriw silamɛw ka kɛ ɲɔgɔn na, u k'u jɔn minɛ, walima yanni ne yɛrɛ Ala ka kɔngɔ bila u la k'u ka sumanw dɛsɛ ka ɲɛ, walima yanni n k'u ni minɛ ni saya ye ka n'u bila jahanamɛ kɔnɔ. Ɔ, sumaya bɛ o min na sa dɛ, u b'a fɔ ye ni tiɲɛ don, a kana kɛ. Ma yahbisu, ma yahbisuhu, mun n'a tɛna a y'a suru an kan an ka ye. Naam. Ala, Ala ko Mamadu, e ka muɲu don min na ni balawu bɛ jigin u kan, walahi foyi tɛ se k'a kunbɛn o don. Ni n ko n bɛ balawu jigin don min na, foyi tɛ se k'a kunbɛn. Dɔgɔtɔrɔsow bɛ dɛsɛ, moriw ka nasi bɛ dɛsɛ, domaw ka furamugu bɛ dɛsɛ. Wa haka, jiginni bɛna kɛ, bihim, cɛnnikɛla ninnu na, fɛn na o kun kɛra ni o fɛn min ye, yastahziuna, n'u b'u mokeri, u kun bɛ u ɲagarilabɔli min kɛ u kan o don, a mokerili bi ban, u b'a dɔn ko tiɲɛ ye Ala ta ye.